Sirfula tele jabrani filɛbagaw k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko nin ye anw sigilen an ka jamukan sariya bulon kɛnɛ kan waati tɛmɛnlenw na an kun ye layiru dɔ ta aw ye k'a fɔ cakɛda min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don maramafɛnw kɔlɔsili ma jamana kɔnɔ walasa u kana cari o cakɛda an ye a fɔ don tɛmɛnlenw na OCC bɔli yan nɔ an y'a fɔ ko ni Ala sɔnna ani u na sigi ka na masala a ko kan o la min ye cakɛda ɲɛmaa ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ bi ka na an ka wele jaabi walasa ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kunnafoni u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka kunnafoni d'u ma baara mun kan ka kɛ cakɛda in fɛ o la hakilina nin don le thème du jour les missions du secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres an ka hakilina a sigilen don ka bi cakɛda min ni jamana y'a bila sen kan walasa maramafɛnw carili ka se ka o kɔlɔsi jamana kɔnɔ tɛmɛsira jumɛnw bɛ yen ni maramafɛn bɛ e bolo i y'a sɔrɔ tiɲɛ ye mais e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ waati min na gɛlɛya bɛ kow la mɔgɔ wɛrɛ kana n'a sonya walima a kana na don da wɛrɛ fɛ e bɛ se ka wulikajɔ jumɛn kɛ k'i ɲɛsin nin cakɛda in ma cakɛda in bɛ lasɔrɔ cogo jumɛn na ni e bɛ village la i bɛ dugukɔnɔnaw la ni Ala sɔnna bi babu a bɛna sigi o kan maa welelen an bolokɔrɔ cakɛda ɲɛmaa don colonel Adama Jara secrétaire permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres an n'a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn tile fila kɔnɔna na an ka ci ser'u ma a ye baara bɛɛ bila faso baara tɔgɔ la walasa ka na kuma jamana kɔnɔdenw fɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn mon colonel i bisimila an ka nin kɛnɛ kan i ni ce ni baraji Bante yɛrɛ ɲankuma Basira Suntara ka foli b'i ye n ka foli b'i ka baara ɲɔgɔn ye a diyara n ye o la sɔɔni an n'an ka maa welelen colonel an bɛ don babu kɔnɔ walasa a bɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ la ne ni aw an kun ye layiru min ta aw ye don tɛmɛnenw na an bɛɛ lajɛlen na se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na halisa Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan mon colonel nin kɔni diyara anw ye don tɛmɛnenw na an ye laseli kɛ k'a fɔ ko ni Ala sɔnna i bɛ na an ka kɛnɛ kan cakɛda min ni a kalifa mɛ e la bi jamana ɲɛmaabaw fɛ ka danaya da i kan k'i bila a kunna an b'a fɛ cakɛda in sigikun min b'a la jamana kɔnɔ o ka se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna jamana kɔnɔdenw minnu bɛ jamana kɔnɔ hakaja minnu bɛ jamana kɔfɛ u ka se ka kunnafoni dɔ cakɛda in kan o la n'a fɔra ko ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna cakɛda in yɛrɛ ka a sigikun ka kun jumɛnw ye a bila sen kan nafa jumɛnw yera a la a ka mission baw yɛrɛ o jumɛn ye e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna nin kɛnɛ kan mon colonel n tɛ ka ɲininkali la yanni an ka don kuma la fɔlɔ n b'aw fo ka waleɲuman dɔn parce que n'i ye an wulilen ka se yan bi sujet thème kan o y'a yira de le thème d'actualité donc bi an bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ sécurité ko lakana ko a thème kan ka aborder a kan ka kuma kan ka fɔ a kan a kan ka kunnafoni kan ka di population maliyɛnw ma donc anw filɛ nin ye an ka baara yɔrɔ minnu ɲɛsinnen don marifamisɛnninw cɛrili kɛlɛli kosɔn a sigira sen kan 2017 ne b'a fɔ san 2017 sous le format secrétariat permanent donc 2017 secrétariat permanent créera an créera o la an ka baara ɲɛsinnen don ma ka hakili ɲɛnabɔw kɛ ka se ka jateminɛw kɛ solution bɛ se ka sɔrɔ Mali marifamisɛnnin cɛrili la cogo min na an bɛ ministère de la sécurité ka hukumu de kɔnɔna n'an b'a fɔ o ma cakɛda ministère donc an b'olu ka hukumu kɔnɔna ani policiers gendarmerie ani gardes an bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an ka baara in tɛ service cakɛda kelen ka baara ye an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que lakana bɛ Mali kɔnɔ cogo min na lakanabaliya bɛ Mali kɔnɔ cogo min na an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o baara ninnu na ani jɛkulu tɔw tɛgɛ dila ɲɔgɔn ma donc n y'a f'i ye cogo min na lakanabaliya bɛ ka jɔyɔrɔba ta maramafɛnw de bɛ ka lakanabaliya yɛrɛ sinsin an ka jamana kosɛbɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ san 2012 Mali conflit nana yuguba kosɛbɛ donc mɔgɔ caman dɔrɔn ni marifaw ye donc n'i ye jateminɛ kɛ marifa bɛ tiɲɛli min kɛ jamana kɔnɔ vraiment fɛn wɛrɛ t'a kɛ donc n'i ye solution sɔrɔ marifa ko la i bɛ se ka a ka ca Ala fɛ solution bɛ sɔrɔ Mali problème na lakanako yɛrɛ la kosɛbɛ a diyara n ye donc an ka baara ɲɛsinnen don hakili ɲɛnabɔ ma an bɛ ɲininkali fana kɛ département wɛrɛw bɛ yen nɔ cakɛda wɛrɛw bɛ yen minnu ka baara tɛ marifako yɛrɛ kɛlɛli ye an bɛ ɲininkali kɛ olu fana hakilina ye mun ye donc an bɛ bɛɛ de ɲininka donc bɛɛ b'i ka hakilina fɔ an b'o de fara ɲɔgɔn kan n'aw fara ɲɔgɔn kan sisan an b'o kɛ hakilina kelen ka se ka solution sɔrɔ problème na an ka baara an bɛ se Mali fana bolo bila papier dɔw la sɛbɛn dɔw la sɛbɛn caman na
k'a fɔ nin sɛbɛn ninnu ka ɲi parce que ninnu b'a permettre lakana ka se ka sabati jamana kɔnɔ donc anw ka baara ɲɛsinnen don k'o sɛbɛn ninnu fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ Mali ka nafa de b'a la ou ni Mali ka nafa t'a la ni Mali ka nafa b'a la an b'a lajɛ k'o appliquer pour que jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ ani lakana sɔrɔ donc an bɛ fɛnɛ kunnafoni di mɔgɔw ma an ka mission dɔw ye ka mɔgɔw kunnafoni ni y'a canal dɔ ye an bɛ tɛmɛ journalistes fɛ an bɛ tɛmɛ télévision fɛ an bɛ tɛmɛ radio fɛ an bɛ campagne de sensibilisation kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Mali kɔnɔ sariyaw de bɛ marifako la pour que i ka marifa ta il faut que i ka kɛ hukumu dɔ de kɔnɔna la n'i to hukumu kɔnɔ i marifa ta man kan donc an ka baara bɛnnen don olu na ani polisiw bɛ baara kɛ douaniers bɛ baara kɛ gendarmerie bɛ douaniers kɛ baara kɛ bɛɛ bolo di ɲɔgɔn ma pour que lakana ka se ka sabati Mali kɔnɔ. Mon colonel nin diyara n ye kosɛbɛ n'a fɔra ko les armes légères et de petit calibre an kɔni ma sɛbɛnni ye ta tubabukan na mais komi aw ye marifa baarakɛlaw yɛrɛ ye ne ye sɔrɔsikɛ fɔ dɔrɔn n'i ye sɔrɔsikɛ fɔ fɔ hakili bɛ taa fɛn min na o kɔni ye marifan de ye o ye maramafɛnw ye o la i bɛ se ka walawalali jumɛn di an ma o armu fɛn ninnu anw ma a mɛn tubabukan na mais est ce que anw bɛ mun miiri o de don concrètement mun ye nin fɛn ninnu ye les armes légères et petit calibre. Maramafɛn suguya ka ca an b'a fɔ maramafɛn dɔw ma ko arme conventionnelle olu minnu dagalen don maramafɛn minnu dagalen don ko état ou bien jamana bɛ se k'a ta arme conventionnelle k'a ka lakana sabati n'a ye donc o arme conventionnelle kɔnɔna la maramafɛn dɔw b'a la n'an b'a fɔ ko arme légère et petit calibre arme légère et petit calibre o ye maramafɛn fitininw de ni a tali ka nɔgɔn a marali ka nɔgɔn ni mɔgɔ kelen ou bien mɔgɔ fila de bɛ se k'ale utiliser a olu de ye maramafɛnw ye arme légère yɛrɛ o ye maramafɛn minnu ye généralement n'i y'a jateminɛ kɛ minnu bɛ maramafɛn minnu yɛlɛn mobiliw sanfɛ an ka mitrailleuse minnu bɛ yɛlɛn mobiliw sanfɛ ani lance-roquette minnu bɛ ci chariw la n'an b'a fɔ o ma ko LRAC ninnu olu ye arme légère ye donc pour que olu ka se ka transporter olu ka ta ani ka se k'olu utiliser a bɛ se ka kɛ mɔgɔ fila mɔgɔ saba mais arme petit calibre o ye maramafɛn ye mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ se k'ale utiliser voilà donc n'i y'a fara ɲɔgɔn kan sisan arme légère et de petit calibre an b'a fɔ de ma o ye maramafɛn minnu ye u tali ka nɔgɔn ni mɔgɔ kelen ou mɔgɔ fila bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu utiliser voilà donc a différence ye o de ye définition globale o de mais arme légère o ye mɔgɔ fila bɛ minnu utiliser u bɛ se ka yɛlɛn mobili sanfɛ u bɛ se ka yɛlɛn moto sanfɛ k'u utiliser mais arme petit calibre o ye arme ye minnu mɔgɔ kelen dɔrɔn bɛ se ka minnu utiliser généralement i b'olu ye an ka polisiw kɛrɛ la ou bien i b'olu an ka sɔrɔsiw bolo n'u bɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ou bien n'u bɛ service daw la ka faction ta n'an b'a fɔ ma sentinelle arme de petit calibre bon i n'a fɔ anw bɛ a dɔn an ka faamuyali la cogo kɔnɔ a b'a fɔ min ma ko PM ninnu voilà PM ninnu bɛɛ olu bɛɛ bɛ arme ani PA ninnu petit calibre kɔnɔna PA PM ninnu olu bɛ ani hali donso ka marifa olu donso marifa ninnu olu bɛɛ bɛ petit calibre kɔnɔna la i y'a ye wa maintenant parce que mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ se k'olu utiliser kosɛbɛ maintenant ni mɔgɔ fila ou bien mɔgɔ saba farala ɲɔgɔn kan ka maramafɛn min utiliser an b'a fɔ o ma ko arme légère donc a bɛ se ka sigi mobili kan i b'a ye dɔ bɛ ka kisɛ don i b'a ye dɔ bɛ k'a ci i b'a ye dɔ bɛ ka baara wɛrɛ kɛ kosɛbɛ voilà donc olu faralen ɲɔgɔn kan n'olu bɛ maramafɛn min utiliser olu de ye arme légère mais ni mɔgɔ kelen bɛ mun utiliser o ye arme petit calibre an b'a fɔ o ma tubabukan na nanzarakan na arme de petit calibre utilisée par un seul individu. La femme. Mais au nasara ninnu na arme blanche ninnu n'a fɔ bese ni fɛn ninnu i y'a dɔn a ka baara tɛ se olu fana kɔlɔsili ma. An ka baara b'a la bese ninnu an b'a fɔ olu ma de ko arme blanche. Mais olu tɛ catégoriser olu b'a fara arme à feu kan. Y'a faamu. Arme loi sariya kɔnɔna la Mali sariya kɔnɔna la yɛlɛ arme blanche bɛ yen n'o ye bese ye tama muru ani fɛn wɛrɛw pour que i yɛrɛ ka se k'olu san. N'i ka so baarakɛla don o tɛ fɛn ka kelen san sugu la ka na n'a ye mais k'a caman fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'i b'a feere il faut que autorisation ka d'i ma i ka se k'o jago kɛ n'a ye o ye tama ni mara an b'a fɔ o ma ko arme blanche maintenant catégorie dɔ fana bɛ sariya kɔnɔ arme à feu kɔnɔna la arme légère bɛ arme petit calibre b'a kɔnɔna la. A faamuna mais bi ni an ye a ta k'a lajɛ e yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔna na n'i ka ɲininiw kɔnɔna na cakɛda in nasɔrɔ la ni an b'a dɔn i ye sɔrɔsi cɛ ye kɔrɔlen e ye tiɲɛniyɔrɔ jumɛn ye ni maramafɛn ninnu na an ka jamana yɛrɛ sécurité ko la n'o ye lakanako ye an ka jamana kɔnɔna na n'a fɔra ko nin a kan sariya y'a fɔ cogo min na k'a bɛɛ ka bila a bɛ jɔyɔrɔ jumɛn lase lakana ma an ka jamana kɔnɔna na. N'i ye jateminɛ kɛ lakanabaliya
marifa maramafɛnw jɔyɔrɔba b'a la n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ ka sa n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ ka b'u sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ la minnu yɔrɔ minnu lakanen don n'i y'a ye bi du cira denbayaw farila ɲɔgɔn na c'est parce que maramafɛn dɔ de b'i bolo ou bien fɛn dɔ de b'i bolo ni mɔgɔw bɛ siran mun ye n'u b'u ka duw bila ou bien n'u b'u denw to yen u bɛ dugu yɛrɛ bila donc n'i ye marifako sɛmɛ o lakanabaliya la bi vraiment jamana bɛ diya donc maramafɛn jɔyɔrɔba de bɛ Mali lakanabaliya la bi mais jateminɛ la kɛ ka étude dɔw kɛra k'a jira Mali ka laɲini tɛ a bɔra yɔrɔ dɔ la ka na se Mali kɔnɔ a bɔra yɔrɔ dɔ ka na se Mali kɔnɔ bien vrai que diɲɛlatigɛ la bɛnbaliya bɛ kɛ mɔgɔw ni sigiɲɔgɔn cɛ tuma dɔw la mais a ma se marifa ta ma ou ma se bisi ta ma donc an kan k'o de bila hakili la ko nin fɛn in maramafɛn ni a bɛ mɔgɔw bolo bi n'u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ n'a ye n'u bɛ ka Mali yɛrɛ lasegin kɔ n'a ye bɛɛ kan ka bila parce que kɛlɛ tɛ foyi ɲɛnabɔ kɛlɛ tɛ foyi jɔ nafa foyi tɛ kɛlɛ la mais maramafɛn ninnu nana bɛɛ n'i ka hakilina don dɔw b'a ta k'a kɛ bingalikɛla ye argent facile alors k'u bɛ se ka taa baara kɛ ka se k'u ka diɲɛlatigɛ taabolo sɔrɔ n'a ye mais dɔw b'a ta fɛnɛ k'a fɔ ouais ne bɛ nin ta bi parce que nin ye ne ka yɔrɔ ye ne kan ka segin nin yɔrɔ la o tɛ o sariya de bɛ fɛn bɛɛ la donc n'i ye jateminɛ kɛ nin fɛn fɛn bɛ yen ni maramafɛn b'u bolo ni maramafɛn bɛ ka kɛ mɔgɔ kelen ye o mɔgɔ caman ye o maramafɛn ka kan ni sariya bɛ yen sariya tigilamɔgɔw finitigiw ni État y'a wari don u la k'u former olu ka baara bɛnnen don a ma mais fɛn fɛn ka baara to ye e bɛ taa maramafɛn san o kɔrɔ hakilina wɛrɛ b'i la dɛ donc ni hakilina wɛrɛ t'i la e ka baarakɛla tɔ minnu ka baara don a to a ka t'olu ma olu ka lakana sabati n'a ye donc tant que o ma kɛ maramafɛn a bɛ continuer ka tiɲɛli kɛ jamana in kɔnɔ. Mon colonel i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan o bɛ an nafa an bɛ jamukan min kɔnɔ na jamukan in tɔgɔ de ko sariya bulon i dun da sera sariya ko ma ko sariya ye maa mun yamaruya i n'a fɔ n'o y'an ka finitigilakaw ye k'u ta k'u kala k'u ka baara yɛrɛ bɛnnen ma ɲɛnamaya kɔnɔna na ko ni a ka kan n'i y'o fɔ dɔrɔn da sera sariya ko ma o la sariya jumɛn bɛ marifako ninnu cadre bi c'est à dire que a kow ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali kɔnɔ sariya caman taara marifako la mais sariya min bɛ bi n'an b'a fɔ o ma ko loi 2021-028 du 31 mars 2021 o sariya de bɛ maramafɛn marali a sanni a dili papier fɛn fɛn kan ka fɔ maramafɛn kɔnɔna la o sariya de b'o fɔ loi 2021-028 o sariya kɔnɔ bɛɛ kan k'i conformer la o sariya kan ka expliquer bɛɛ ye ka ɲɛfɔ bɛɛ ye parce que ni gouvernement ye sariya ta ou bien ni ɲɛmɔgɔw ye sariya ta sariya tɛ ta ten k'a bila tiroir kɔnɔ sariya bɛ tali k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna kelen kelen ni sariya in nin talen don Mali kɔnɔ pour que maliyɛnw ka se ka lakana sariya bɛ mun fɔ sariya in bɛ kuma catégorisation kan fɔlɔ an da sera a ma k'a fɔ arme blanches bɛ yen n'o ye muru ni bɛsew ye olu kan ka san cogo min na olu kan ka mara cogo min na arme à feu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko arme légère et de petit calibre maramafɛn minnu bɛ tirike donc pour que i ka maramafɛn san il faut que papier dɔ de ka yamaruya ka d'i ma e ka se ka condition dɔ remplir k'a fɔ e kunkolo ka ɲi e hakili ka ɲi e ɲɛ ka ɲi e tulo ka ɲi e ma condamné e tɛ bandi ye e ye fasoden ɲuman ye e ka baara bɛnnen don e ka se ka marifa minɛ donc o papier fana fara ɲɔgɔn kan procédure tɔ bɛ lancer sariya in b'i autoriser i ka marifa ta o dɔrɔn tɛ sariya in fana b'a fɔ tuguni a kɔnɔna la marifa sanni dɔrɔn tɛ marifa kan ka mara cogo jumɛn o bɛɛ b'a kɔnɔna la e san hakɛya min bɛ kɛ i bɛ permis fana renouveler o bɛɛ b'a kɔnɔna la donc sariya belebele de don. o ye ko kura ye dɛ ka permis renouveler. permis bɛ renouveler fɔlɔ la permis tun bɛ di mɔgɔw ma fo u sadon. an n'u sara yɛrɛ o denw ma ta. mais sariya kura in y'a fɔ permis dan 5 années san 5 ni san 5 sera i bɛ n'i ka permis renouveler parce que n'i m'a renouveler san 5 kɔnɔna la hɛrɛ bɛ bɔnɛ bɛ fɛn dɔ bɛ se k'e sɔrɔ a dun fɔra k'e ɲɛ kan ka ɲɛ a dun fɔra k'e kulo kan ka ɲɛ a dun fɔra e hakili kan ka kɛ yen nɔ donc ni différence dɔ nana o kɔnɔna la e yɛrɛ kan k'a ye o tigilamɔgɔ ni marifa man kan o tigilamɔgɔ ni maramafɛn man kan donc o sariya in ka ɲi et puis sariya in fɛnɛ mun bɛ yen nɔ a ye i b'a dɔn an ka jamana ye jamana belebele ye
convention traité caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Mali a daminɛna Mali la a caman daminɛna Mali la ni jateminɛ kɛ donc an ka sariya in a bɛ o convention ni o traité n'an b'a fɔ ma diɲɛ taabolo diɲɛ kɔnɔna la sariyaba dɔw bɛ yen donc an y'olu fana dɔ don an ka sariya in kɔnɔ voilà voilà parce que ani mɔgɔ dɔ an dugu wɛrɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ il faut que an ni u ka se ka kan kelen fɔ an bɛ AES kɔnɔna la bi Mali ni Burukina ni Niger donc sariya dɔw bɛ yen il faut que fɛn dɔ ka se ka kɛ an n'u cɛ ka nɔgɔya sansi kɔnɔ ani ou bien pour que trafic n'an b'a fɔ o ma ko prolifération o kana continuer ka kɛ donc sariya bɛ taabolo dɔw ta diɲɛ taaboloba dɔw ani sous-région taaboloba dɔw an ka lamini taaboloba dɔw olu fana don an ka nin sariya kɔnɔ donc sariya vraiment sariya récent don n'an b'a fɔ sariya kura don parce que 2021 don a ma mɛn donc application daminɛra o sariya vraiment a y'a permettre caman ka bɔ maramamisɛnninw cɛli la parce que o sariya kelen de b'a fɔ tuguni n'an b'a fɔ société gardien de jour minnu bɛ vigile gardien société gardien ninnu a dɔrɔn de labo gardiw ye labo gardiw olu bɛ marifaw ta sisan ka lakana kɛ sitew kan yɔrɔ dɔw la mais sariya kɔnɔ u ka marifa tali a bɛɛ spécifié don a kɔnɔ a bɛɛ fɛsɛfɛsɛlen don a kɔnɔ u kan ka tɛmɛ procédure fɛn fɛn kɛ u kan ka tɛmɛ sira fɛn fɛn fɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ c'est sûr que bi an filɛ yɔrɔ min na o sariya b'a permettre an k'a dɔn marifa hakɛya min bɛ maramafɛn hakɛya min b'u bolo u bɛ baara kɛ cogo min na a donnen don u bɛ yɔrɔ min na a kan ka bila cogo min na o kunnafoni bɛ yen parce que sariya kɔnɔ pour que o marifaw a ka d'i ma n'i y'a sɔrɔ i kan ka taa bila yɔrɔ min na numéro de bɛ sigi a kan carte de bɛ bɔ a la et puis a kan ka don yɔrɔ fɛn fɛn fɛ o a kan ka garder cogo min na pour que mɔgɔ wɛrɛ kana n'a ta ka taa fɛn wɛrɛ kɛ n'a ye donc sariya in bɛɛ nin bɛɛ de bɛ couvert sariya belebele don dɛ et puis a ka ɲi fɛnɛ. Mon colonel walawalali ninnu n'ale mana k'a fɔ nin kɔni jarakɛ a ma bala n na a ka se ka kɛ bamanankan na nin cogo la maaw k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka nisɔndiya sɔrɔ baara kɔnɔna na mais WhatsApp numéro bilalen don jɛmukan in kan maaw bɛ na ɲininkali caman kɛ an na sisan ne hakili jigira dɔ la n'an wulila tan dɔrɔn mɔgɔ bɛ na ko colonel kɔni nana an kun tɛ nin kalama jango an ka togodaw la n'i ye donsow fɔ dɔrɔn cakɛyɔrɔ ninnu na hali mun tɛ donso i b'a sɔrɔ marifa bɛ mɔgɔw bolo so kɔnɔnaw na u bɛ wɔlɔw faga n'a u bɛ fɛn caman kɛ n'a ye mun tɛ donso yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a fɔ sisan nɔ ko nin bɛ kɛ u bɛna ɲininkali kɛ ko e kun kan ka ɲininkali k'a la a ye papier minnu fɔ nin papier ninnu bɛ sɔrɔ cogo di i kan ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ walasa ka ninnu sɔrɔ anw tɛ sariya kɔnɔ dɛ anw t'a ɲɛdɔn nin sababu la an bɔra a kalama an kan ka mun kɛ san walasa k'an bila sariya kɔnɔna na nin sariya in kan u bɛn'o ɲininkali kɛ n na. En tout cas numéro de bɛ n bolo n'an b'a fɔ numéro vert n'o ye 51 16 65 65 51 16 65 51 16 65 65 donc o numéro bɛ yen nɔ kunnafoni bɛ se ka di mɔgɔw ma an sigilen bɛ yɔrɔ min na n'i ye weleli kɛ numéro kan an sigilen bɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka d'i ma donc i mago bɛ sariya fɛn fɛn la i mago bɛ kunnafoni fɛn fɛn la marifa ko maramafɛn ko taabolo kan ni sariya ni o jaabi bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ an ka cakɛda la donc an bɛ Mɛdinɛ kura Suguni kura ka fan fɛ an man jan Omnisport la donc n'i ye numéro wele mɔgɔ b'i jaabi ka yɔrɔ indiqué i bɛ se ka na donc ɲininkali fɛn fɛn bɛ yen jaabi bɛ se ka sɔrɔ a bɛɛ la an ka cakɛda in na et puis k'a fɔ fɛnɛ an tɛ Bamakɔ dɔrɔn an bɛ région Mali région bɛɛ la an ka cakɛda in bɛ nin bɛɛ la minnu fana ka baara sigilen don kunnafoni dili mɔgɔw ma ani ka jateminɛ kɛ pour que maliyɛnw ka se ka lakana cogo min na pour que ka maramafɛn misɛnninw carili diminuer kosɛbɛ k'a lakɔlɔsi donc an kɔni an b'an sinsin halisa mais an ka baara in tɛ se ka kɛ an kelen donc o de k'an bɛ numéro wɛrɛ in bila pour que ni mɔgɔ min ye kunnafoni mɛn maramafɛn bɛ nin yɔrɔ la maramafɛn bɛ nin tigi bolo maramafɛn bɛ tan a tɛ se ka k'an contacter ni mun ni baara mun kan ka kɛ an ka se k'olu kɛ parce que n'i y'a mɛn cakɛdaw n'i y'a mɛn structure étatique parce que population de bɛ yen donc anw ka baara bɛ kɛ ni population de population de b'an dɛmɛ an ka baara taabolo la donc anw bɛ wele bila halisa o population kelen ma u kana kunnafoni ɲini an ka cakɛda la maramafɛn ko la pour que mɔgɔw kana wuli ten parce que maramafɛn ɲɛ b'a la n bɛ taa ta sariya de bɛ yen an b'a ɲɛ f'i ye kelen kelen i ka hakɛ ye mun ye o bɛ f'i ɲɛna i fana kan ka mun kɛ pour que i kana don
jamana gasi la i fana bɛ t'o o sira fɛ mais n'a ma ɲɛ f'i ye ka ɲa i tɛ se k'a dɔn donc an bɔra kɛ an bɛ to ka sensibilisation kɛ ka mɔgɔw kunnafoni an bɛ taa ekɔlisow la an bɛ taa sugudaw la an bɛ taa espace public la ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔw ka faamuyali sɔrɔ autorités bɛ fara an kan maires bɛ fara an kan imamuw bɛ fara an kan communicateurs traditionnels bɛ fara an kan donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan musow bɛ fara an kan cɛw pour que an se ka kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma. Bon colonel ni ɲana kosɛbɛ ni ko numéro in bɛ se ka sɔrɔ o kɔrɔ maa dɔw bɛna ɲininka village la ko anw kɛ man di ka Bamakɔ la sɔrɔ an bɛ se ka mun kɛ donc o tigilamɔgɔw n'u ye nin numéro in wele i ko 51 16 65 65 o don 51 16 65 65 o y'an ka numéro ye a ka numéro ye mɔgɔ mana nin wele hali an ka dugu la Kɔlɔnjɛba se ka na i bɛ an bɛ jaabi sɔrɔ kunnafoni min kan ka d'i ma an b'o kunnafoni fana d'i ma bilasirali min kan ka kɛ an b'o bilasirali don i kɔrɔ voilà pour que vraiment bɛɛ ka se ka faamuyali kɛ kow la. Mo colonel nin diyara n ye kosɛbɛ i da sera yɔrɔ dɔ ma kuma kɔnɔna na an m'an sɔnni sigi o kan e ko marifanko kɛlɛli nin cogo ninnu na ko mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ an m'an yɛrɛ ɲininka est ce que hali jamana kelen yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ est ce que jamanaw man ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛlɛ alors n'o bɛ yen an ni jamana wɛrɛ en tout cas ni entité wɛrɛ jumɛnw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na marifanko in ka se ka circonscrire a ka se ka bila sariya kɔnɔna na walasa lakana ka sabati an ka jamana kɔnɔ hakaja an kɛrɛfɛ jamana kɔnɔna na. Mali y'a hakili jagabɔ kɛ nin ko in kan a mɛnna k'a fɔ ko ka sariya belebele sigi ani jamana wɛrɛw bɛnnen don mun kan pour que marifako in kɛlɛ. Convention de la CEDEAO a bɔra Mali la baara bɛ daminɛ Mali la o sariya bolo min sigilen don n'an b'a fɔ convention de la CEDEAO o bɔra Mali la nɔ Mali de y'a initié donc ne b'a fɔ de Mali ka denyɛrɛnin don donc o convention de bɛ sariya o sariyaba in de b'a fɔ marifa ni jamana kelen o kelen kan ka marifa san ou ka marifa ta a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan donc pour te dire que ani jamana wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ni Burukina bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ni Niger bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que confiance ka se ka sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc fɛn sariya dɔw fana bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko traité sur le commerce des armes pour que marifa feere sanni feere a kana kɛ dogo la a ka kɛ entre état entre gouvernement pour que n'a ma respecté n'o sariyabaw ma respecté maramafɛnw bɛ se ka san dɔ fɛ ka taa di rebelle ma ka taa di terroristes ma ka taa di mɔgɔ minnu n'a man kan alors que a destiné don kana di gouvernement de ma gouvernement de kan ka contrôler a bɛ di mɔgɔ min ma a kan ka di mɔgɔ min ma a man ka di mɔgɔ ma gouvernement b'a fɔ ne bɛ nin maramafɛn san n ka jamanadenw lakana de kosɔn a bɛ fɔ jamana wɛrɛw ye donc Mali y'a san pour que a ka dɔn mais dugu dɔ bɛ se ka kɛ sisan ni sariyaba ninnu tɛ dugu dɔ bɛ se ka maramafɛn san sisan k'i dɛn ka t'o di Mali juguw ma pour que ka Mali kɛlɛ o de ka sariyaba ninnu an de y'a baaraba kɛ Mali kɔnɔ donc ka se ka jamana tɔw don a kɔnɔna la pour que mun bɛ ka kɛ parce que an bɛɛ ɲɛ b'a la n'i ye jateminɛ kɛ dugu dɔw n tɛ dugu tɔgɔ fɔ dugu dɔw bɛ se ka maramafɛn san k'a fɔ k'olu de mago b'a la u bɛ fɛ k'u ka jamana lakana mais u bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛw ma an jugu u bɛ dugu wɛrɛ jugu donc sariya bakuruba ninnu ta kun ye nin ye pour que olu n'an b'a fɔ o ma détournement olu kana kɛ détournement vers des acteurs non étatiques olu kana kɛ pour que kana jamana dɔ wɛrɛ déstabiliser donc vraiment o sariyabaw an b'o k'olu fana ta en compte hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ mécanisme bɛ ɲangata bɛ bin o jamana ni fɛnw kan quoi voilà pour que parce que lakana tɛ jamana kelen parce que ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis liens de b'an cɛ siraw de bɛ yen commerce bɛ kɛ jamana ni jamanaw cɛ jamana kelen tɛ o Mali bɛ fɛn dɔw labɔ ka taa feere dugu dɔw la dugu dɔw fana bɛ fɛn dɔw ta Maliyɛnw bɛ taa fɛn dɔw ta ka na don dugu la donc o kɔnɔ ye cogo ni problème bɛ Mali de la ni problème bɛ olu dugu de la i b'a ye chaîne bɛ briser donc vraiment Mali cɛsirilen don o sariya ninnu taabolo n'an b'a fɔ o ma convention ou accord de façon globale régionale ou bien internationale donc an ka sariya yɛrɛ b'a ka fɛn caman ta o kɔnɔna la ka se ka baara kɛ n'olu ye.
mo colonel ni jara ko sebe anye famali chama soro akona na mais wati mun dara ma bisigi kono wati mbara tanske nyingal mini bolo akacha na la sona ni jamgan kini ya beto sena vraiment me ato sena do fra were ni ala sona ani colonel ame sigi ka masala mamnu hakilna be ko anganga mungasa amara ma fen ko ma ambulo de amunde ni nyado ala yan amun sigi den kana dakana do kola am sega munge o eta fe ka churune iba fe ka papi nyana ma nyini ka marfa la walma marfa yere te bolo folo ma kadi ka san ikasa e de bo dawlu do e ka nga se ka kuma munu fo kola o jabu be e bolo muna ibi ka marfa sa ko hali dozo marfa sani ka marfa sa ka blaso kono anga ja ka ke femore o hakila be mamuna e bi se ka wuli ka nyashi yoro jumema colonel do fura were ni ala sona ani dado la ka fese ka nyefo anyana e kanga mune kawla abe mo ko mulo kaba e fa saraka toy e mo ke saraka ka marfan toy e village la yoro were la o marfan mumbe sana ka ke kunwe marfan ga e resi gilen churu e bisa ka wuli ka joju monke ke nyeshi ni chagadema ndale mala ka fo do fura were colonel ani dado ni belaje na ka nyefo sano donche whatsapp numero be bladen aw ni ngonche WhatsApp numero be blan nyonje wala sa aw ka nyingalu ala sona o dona ana utengu anga mawulena akida dola ka fese wala sa ni aw anga bokumba ngono anga na chiro ay dado ala ka fo kuni mamu ma fe kuruka chegada ira la soro ki to fo sekana ki to fo kibla kibsega munge ibse ka ndaga julu sera bama inu ni nyonje wala sa kula donia no woni ga julu sera bidur ni kele tan woro bi woro nduru biworon duru ame sagaka biduru ni kele tanu woro biworo ani duru biworo ani duru were no ye 51 16 65 65 51 16 65 65 ni wo bama an man sega nyingal munge chagada ina ma soro mu ni jabi ki blasara iga kina konana ni ala sona semani were ani kolna na bitoni kana kelenga wala sa au ka famale chama soro konana ninkana ka amme anga fulita ka nyashi minye monsieur Mohamed Makiba groupement togola au conseil togola amba foka wari mando ay chesri minga nkoina Makiba ayalla nyine wati temalo na ne secrétaire ka saka sigi ka masala wala saka jamana dungu na kula funi wala Makiba vraiment amba foka wari mando ninkana ka bisigi amba kunja yarola ne ba fo akame do fara wala kana fo ko de tomu ntorambo beke awtege ala sona assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.